o ko ubina de kono den nu nyinga ko ay munge o me adate ichemi ni ifani bayi fura makato fa ki takati choro chekun itemi be hali saya damandila no do yewa ka idenu nga jonye ki bla olu sakola ni yoro min gadi uye ibe tay ni yoro min mandu ye ke tay ubu sako kila onga sakote o nimin daga di aula naka haga ba kono naka haga ta kono akoda ile ni hotep ka kuna ti musu din fo ka bela jelen fo ko hotep naay bukhari la jasa خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في أضحى أو فطر إلى المصلي فمر علي النساء فقال يا معشر النساء تصدقن فإني أرتقنا أكثر أهل النار فقلنا وبما يا رسول الله قال تخسرن لعنة وتكفرن عشيرة ما رأيت من ناقصات عقل والدين أذهب للب الرجل الهزام من إحداكن أن بخاري كنو أقول مورنا حديثا كما سبني كلي محمد o aljine dewngo ko janeme dewngo ko fo ko mi yafo cikum na ko janeme de famba ko yim sudi ko muso ko ay daga bode o kwali ay ko janeme de famba ko yim sudi o kwali mamaye mi hakli ka dogon aka hakli ka dogon miri ka dogon ka teme muso kan aka dine na ka shime ka teme muso kan atete me okande ko muso ere iba me kramo do ko hakli glana ko ne hakli glana ko hakli klara ka kla ko demiseni ni muso ko de jera hakli na kelina ni kaba ko daide donc jongera aw hakli la ko foni muso e shiriya ke ko o kelenta ti lame hanni ma saraka dugu be ci ka ba ni muso de ko nyaayi ayi o ti lame fo muso ka dafa flala parce que ku hakili dafante awo ka dine rete o dine dafalini hotep mena hotep o mamadou mi ñufo o ere ka kilaya fana shiri clara ke muso kilinyi kabi bebi yere ñini nga ala o mamadou ko cugudi cuguni anna bukhari kono tuguni volume kono tona hadisa keme nani ani hadisa bi kono to ذكر عندها ما يقطع الصلاة القلب والهمار والمرأة فقالت شبهتمونا بالحمر والكلاب محمد ko seli yɛrɛ fana k'a bɛ tiɲɛ ni wulu ani fali ani muso de k'ale ko Mamadu k'i ye muso ni fali ani wulu de kɛɲɛ wa muso ko bi seli tigɛ ni muso yi ɲɛkɔrɔma tigɛ o bi seli tigɛ ni fali yi ɲɛkɔrɔma tigɛ o bi seli tigɛ ni wulu yi ɲɛkɔrɔma tigɛ o bi seli tigɛ donc muso ye wulu de ye wa muso ye fali de ye wa o jaabi bɛ aw yɛrɛ bolo ye hotep mena hotep o hadisa min fɔra k'a fɔ ko muso ni wulu ni fali bɛɛ lajɛlen bɛ se ka seli tiɲɛ an na bɔ karamɔgɔba dɔ kan n'o ye Qurtubi ye tafsir mufassirina dɔ don tafsirkɛla dɔ don tafsir Qurtubi ale ko cogo di takanna anna almar'ata binna'ja والشاة وقد يكني عنها بالبقرة والهجرة والناقة لأن لكل مركوب أقول تقولي كم مصوبي سيكا سما سكما كوالما مشيرما أو والما نياميرما ko kadaka ko nin bela jelenye
yelen kan fenye pa ko nin be yelen bala fenye muso yelen bala fenye fali nyam yelen bala fenye yelen mi ka ke bagan bala sa ko ni muso bela jele kili ni kurtubi ka kuma ye ni kuma nu fana sebe Muhammadu dungo ka ni wulu ni fali bela jele ko ay kili hotep mena triple hotep o ko fe tuguna mena tuguni soy muslim ko nana o nana mun fo tuguni ko ka muso ta kontra furunina قدم جابر ابن عبد الله مؤتمر فجئناه في منزله فسأله القوم عن أشياء ثم ذكروا متعدة فقال نعمة استمتعنا على عهد رسول الله عليه رسول الله وأبا بكر وعمر منا تريبل وتب ko Jabir ibn Abdullah unana mun faya tuguni ko kadda mutake musula ni kontra furui no yi mutahay Muhammadu ni be daga ka keleke cewi pour que ubisika ale ka kelenke ale ko awo ko uye ni mariage kontra furui ko uye ake Muhammadu nyana ani Abubakar kilela ani Umaru kilela kuni kera ni bela jelin kilela Jabir din nani ay annaso yi so yi muslim kon nana hotep mena triple hotep o Muhammadu kilemi nana aw bobolula ni u keme ka negenu yi Muhammadu ko akele ka muso tale ko damu furula obi ka damu tawla ka watike ku bla abi doni ndu madra bana ko dine jeni adaka wuyu anna dore fode ni suratu nisa aya mugana lay wa in aradtum istibdala zawja maqana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina ko ni wa in aradtum istibdala zawji kunni akira aba faga muso do fali dola ka muso do fali yi muso do furi ba fe ka fali ka muso were do annona ka ke pene ka pene do go ka pene were do kono ya soro iye min do ka pene koroli la ti kanu mine bline ka muso fali ni bebala nga nyere ke dige bo mena jo nga nche fali ayi shi bedu kundi nana ubobulu la de mingu kani mishu bekili ko wulu anu bela jeli kili aljina re forasa ya ka place tala janame de fama la debe ate kunu wa parce que karamo ka warni bela jeli de bo aw kun nu ye janame fo ye ka melega woni fenga fo ye dro papa o bu ye nyana minina balaka nu debi ko nanu feri ka to warnu di fita billahi ya misiri deme ya bo warbe de bo lukun iba me karamo ko da ko ni ko balaka nu cetiri me dine na de onga o balaka de jada me de ka chan itna do kabi ko aplasi talawa ko Muhammadu na jafari ke alawa abi taka klaka afali vali o te kaba ko dai ka afali vali e ka fo hali musuka tiere bla haga to be mana yere fere la o damandila ni jonya ye e yere fere muso itati yere de nakadi bi yere di mama minga de nimi ma de to bani yo dum matiki ke ni janye chete o yikunwi mi madu meka je ma fe min di janye ma innina ikanga mi soro akojala itino nye soro ala abina fo jago ka fendu jago ya mi mi ti la mi mandi abiketi di yere ferla nundu mi dosoro ni matiki dun jeri fa atna tamadima atete me ogande hotep mena triple hotep Muhammadu kelemi nana aw bobolula ni u keme ka negenuyi Muhammadu ko akele ka muso tale ko damu furula obi ka damu tawla ka watike ku bla abi doni ndu madora bana
o ko dine jene adaka wuyu o anna dore fode ni suratu nisa aya mugana lay wa in aradtum istibdala zawja maqana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina ko ni wa in aradtum istibdala zawji kuni akira aba faga muso do fali dola ka muso do fali ye muso do furi ba fe ka fali ka muso were do annona ka ke pene ka pene do bo ka pene were do o kono ya soro iye min do ka pene koroli la ti kanu mine bline ha ka muso fali ni be bala o nga nyere che dige bo mena jo nga nche fali e ayi shi bedu o kundi nana o bobulu la de mingu kani mishu be kile ko wulu anu bela jele kile aljina re forasa ya e ka plati tala janame de fama la debe o ate kunu wa parce que karamo ka warni bela jele de bo aw kun nu ye janame fo ye ka mele gawni fi ngaw fo ye dro papa o bu ye nyana minina balaka nu debi ko nanu fere ka to warnu di fisa billahi ya mitri deme ya bor bere be bolu kun iba me karamo da ko ni ko balaka nu cetri me dine na de on o balaka de jada me de ka chan itna do kabi ko aplasi talawa ko mamadu na jabari ke alawa abi taka klaka afali vali o te kabako dai ka afali vali ha e ka fo hali nsuka tiyere bla haga to be mana yere fere la o damandila ni jonya ye e yere fere muso e itati yere de nakadi bi yere di mama minga de nini maje o to bani o e edu matiki ke ni e janye chete o yikunwi ni madu meka je ma fe min di janye mai innina o ikanga mi soro akojala itino nye soro ala abina fo jagwe ka fendu jagwe i mi ni tila mi mandi abiketi di ha o ye ferla nundu mi dosoro ni matiki dun jeri fa atna tamadima atete me ogande hotep mena triple hotep o annana sahih muslim kono tuguni جاءت سهلة بنت سهيل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إني أرى في وجه أبي هزيفة من دخول سالم وهو حليفة فقال النبي أرضعيه قالت وكيف أرضعه وهو رجل كبير فتبسم رسول الله وقال قد علمت أنه رجل كبير زادا عمر وفي حديثه وكان قد شهد بدرا وفي روية ابن أبي عمر فضحك رسول الله أقول جمع يقول سهل بنت سهيل قلنا نافو سهل نميني سهيل جمسوي قلنا نافو محمد قال كمكا جاتميني Abu Huzaifa nyedala dimina kwa no ya chei ale kemeka a chei mbi nye dimi ale koro o kumana mina ni Salim duna ufe Salim ye uka la modin yayi o ko Muhammadu kama kwa ka shindi Salim o ko muso yin kwa ma ko Muhammadu ko be ka chodi ko koma chodi me misira shindi Salim ma o ka so Salim yi balikui ko Muhammadu yelela ko Muhammadu ko ita to ngado ne ba do ngo che baliku do koy ya isa hotep men hotep ya isa Muhammadu flaka chabakoro kwale bu mujima ko blaka chindi ko blako ka chindi uma ma bi ko kati ko di kala mode kwale bi fi ko kata o baliku kata dabare muso shina o kunu kera ko doni bi be o muso ka so kono
ni bandi ya baisa anna Dawud konna Abu Dawud konna sunan Abu Dawud qala laha nabi sallallahu alaihi laha nabi ardaihi fa arda'tuhu 5 أرضعات فكان بمنزلة ولدها من رضاعات فبذلك كانت عائشة رضي الله عنها تأمر بنات إخواتها وبنات إخواتها أن يرضعن من أهبت عائشة أن يراها ويدخل عليها وإن كان كبيرا 5 رضعات ثم يدخل عليها. أن سنن أبو داود كنا نقول عائشة كو مي مؤمن بباي دو محمد مسوي مؤمن بباي قالنا سراولوتي فرودة إتي باتا ده أو كوني عائشة ما في أبمت يمين في أكاسوكنوي kap mbi a ñini a balmamuso fe no ye Kulsum ye no ye Abubakar denmuso ye o ka b'a fɔ ye cogo di o ka kuma fɔ a fana dɔgɔmuso ye k'u ka cɛ ninnu ko ka sin di u ma ko n'o kɛra ko u bɛ kɛ c'est-à-dire i bɛ kɛ u tɛnɛmuso ye walima u banicinin n'i sin don den da kaba i bɛ kɛ u banicinin donc u bɛ se ka don e kan quoi. Ha kunu mago jora chemi donina ukasokono kuka ushindi uma ko ubisika do ikasokono choko min kadai donc obibo wali tiala rebe ko bani jini do parce que i shindo ada ku bi shindi amashi edu hotep mena hotep ni fana ya la jetuni Muhammadu aka dine na violence abi odi deme quoi abi bingani de deme abi bingani deme parce que a fɔra ko ni ye jɛnɛyakɛla ye a ka kɛ sisan ko cɛ dɔ binna muso dɔ kan pour que cɛ in ka minɛ k'a ɲangi k'a kɛ jɛnɛyakɛla ye fo mɔɔw ka na ni seereya ye min bɛ se fo 4 ma ni cɛ ni binna muso kan a kɛra a jara muso ye a goyara muso i binna kan kungo kɔnɔ ye walima yɔrɔ dɔ la walima hali dugu kɔnɔ yɛrɛ tant que maa 4 ɲɛma seere a kan ko a kana fɔ koyi o bɛ binganikɛlaw de dɛmɛ o parce que maa 4 si tɛna maa ye karamɔgɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fɔ i ka u ye i b'a fɔ kalikisɛ bɛ kalibara kɔnɔ donc o kɔrɔ ye ko cɛw ka bin musow kan hali maa y'u ye u tɛna se ka minɛ k'u ɲangi parce que maa 4 tɛ se ka seereya o kan donc ka musow exposer violence ye o sariya de bɛ Muhammadu in ka diinɛ kɔnɔna na tuguni an bɛ kuma surunya yan k'a fɔ balakaw ye k'u ka kunu u ka bɔ sunan na u ka bɔ jɔnya la k'u jate de maa ye Muhammadu bolo dɛ wa olu de ye diinɛ yɛrɛ victime de ye a san min na olu kan ka wo olu de kan nka u tɛ tɔnɔbɔ a la olu ye Muhammadu bolo u ye fali ye Muhammadu bolo u ye misi ye Muhammadu bolo parce que yɛlɛmi k'u balan olu de ye galaka olu bɔra galaka de la Muhammadu bolo olu bɛ se ka yɛlɛmɛ de i b'a ta k'a i fali u la Muhammadu bolo ni a ka hakɛ bɛ nin kɔnɔ n'a ka hakɛ tɛ nin kɔnɔ o jaabi bɛ aw yɛrɛw bolo n'a fɔra ko u tun bɛ musow don dingɛ na k'u denmisɛnnin fitinin don dingɛ na u b'a barow bɔ ko u tun bɛ kɛ arabuw fɛ yen ko Muhammadu nana ko wa izal maw'udati su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat ko u bɛna dingɛ kɔnɔden ninnu ɲininka ko a ye mun kɛ mais a da tɛ i cɛ min ni i fa ni ba y'i furu a ma ka t'o fa k'i ta ka t'i coro cɛkun i tɛ min fɛ hali saya damandi la n'o dɔw ye wa ka i denninw kɛ jɔnw ye k'i bila olu sago la ni yɔrɔ min ka di u ye i bɛ taa ye ni yɔrɔ min man d'u ye i tɛ taa ye u b'u sago k'i la nka e sago tɛ yen ni min da ka di aw la n'a ka hakɛ b'a kɔnɔ n'a ka hakɛ t'a kɔnɔ a ko dayɛlɛlen nin hotep ka Konate musow den fo ka bɛɛ lajɛlen fo
ko hotep bamanan nin bela yoro min yere ne to nyugu ko ina ba do an ma nyugo nyugun to kuma me ma nyugo na kodon bali sariyaye ma nyugo na dingani sariyaye ko ika jomuso ibi jafe ni jirafe o sento la de kasoro ima horonya ima kuma te ka furu nga me kona e de min soro ko o de inte idenye ala minyeni daga ne tsaka so wala ere kana da marfani kele ma ni nana ne bomu antomiki ne tison ala ka e ya maroya ika jo muso fe o me ko na e de mi fana soro re ko den bi jate jon dende ko i dende ire joli ko parce que abaye join ne maseka kaba kodo no oto ko ti temeninga dingani te temeninga muna idara fe joere est ce que joni ba se ka ke jonye ala mi re jonya daga est ce que we damba e ka dine blakana ko here ni lafiya kama e ka jonya daga o si bage basie kika jomuso idi dafe ka kono dala wana e de min soro fana ko den teke horonye ko den mi fara jonde ka avec aba nyona bi avec jonde wati cheta idende kabako am saka ni famu ko baga be awun son bile hali meleke digira be marto siga ku fa ka tiɲɛ fɔ hakili tɛ ka sɔn ni ma hɔrɔn hakili min da nya yɛrɛ ta ye hɔrɔn ma sebe maa min bɛ tiɲɛ fɛ ko i ladamulen do i bɛ hɛrɛ kanu ni ɲɛnamaya ye i tɛ sɔn nin ma i tɛ sɔn jɔnya yɛrɛ ma fɔlɔ k'i mɔgɔ ɲɔgɔn kɛ jɔn ye o jɔn kelen jɔnmuso ko ni e ye kɔnɔ da o la ko o den tɛ den ye a ti tiɲɛ ta hali maa lankolon bɛ sɔn nin ma wa kabako. hotep koni aya in fana n'an ye bakara lajɛ ni aya in bi wala tankihu limushrikati hatta yu'minna wala ammatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihu limushrikina حتى تؤمنوا ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعون إلى الجنة والمغفرة بعزمه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. بقرة مغان كما فلان مغان كلنا أبكنا jumɛn fɔ yan ko a kana sɔn ka musirikumuso filankafɔmuso ko a kana sɔn ka o furu ko jɔnmuso min limananen don k'o ka fisa ni musiriku hɔrɔnmuso ye parce que jɔnmuso yɛrɛ o ni hɔrɔnmuso kun ka jɛ ko la arabu yɛrɛ bolo o ye kumasiriko ye parce que jɔn yɛrɛ ye suzom de ko o ni tɔw yɛrɛ tɛ kelen o kuma tɛ a musolama yɛrɛ ma y'a ye donc i bi ban ɲɔgɔn na ye nin na quoi ka mɔgɔw ban ɲɔgɔn na yɔrɔ diinɛ nana sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen olu kun tɛ diinɛ na n'olu kun tɛ diinɛ na n'a fɔra ko aw ni muso dun ma wolo k'o tɔgɔ ko silamɛ n'a fɔra ko a ka ban filankafow furuli ma yɔrɔ kɔrɔ ye k'a muso da de bi to kɛ walima a bɛ dɔw wololi kɔnɔ olu ka sɔrɔ ka kɛ walima musow k'u ban k'u tɛ di cɛ filankafow ma sin k'a ye ten ni farafaraliw de kɛ y'a ye donc jɔnya in halisa a sindinnen don yan ko a kana sɔn fana hali ka muso di filankafow ma tant que u ma limaniya ko hali a tɔgɔ ye di muso i k'o di jɔn ma dɛ
jɔn min limananen don dɛ k'o ka fisa ni o hɔrɔnkɛ filangafo ye hali ni a bɛ kaba a la